أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى وسلم سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة silamɛw, an bɛ fɔlɔ ka Ala taga ɲini ka bɔ sɛtan tɔɔrɔ ma, k'an ka baara daminɛ ni Ala tɔgɔ ye, min ye ko daminɛ n'a bɛ ko laban, ka kisi nɛɛma ɲini o Ala in fɛ, a k'o kɛ cidenw la sɔn hɛrɛma kan, n'o ye Muhamadu ye, sallallahu alaihi wa sallam. N badenw, n'an bɔra yen, bonyamasegin ni barikada bɛ ɲɛsin an ka seyidi ma, n'o ye Seyidi Sharifu Usumani Madani Ayidara, ka barikada ka waleɲuman dɔn nin kɛnɛ in kan, ka dugawu kɛ karamɔgɔ ye. A kɛra ɲɛmɔgɔ ɲuman ye an ma, Ala k'an yɛrɛw kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye. O kɔfɛ, Ansar Dini karamɔgɔ fɛn o fɛn minnu bɛ o du la, n'o ye Ansaru karamɔgɔ tɔn ye, minnu tɛ o du yɛrɛ la, an ka foli bi ɲɛsin u bɛɛ ma. Mɔgɔ o mɔgɔ ye layidu in ta Ala kama, ka baya tuleri dɔɔni kɛ Ala kama, ka karamɔgɔ dɛmɛ ni sira ɲini Ala kama, ka baara kɛ ni tiɲɛ ye ji jukɔrɔ ani kɛnɛ kan, an bɛ karamɔgɔ ninnu fo. Nanfigi minnu mana kɛ o kɔnɔ, n'o b'a ɲini ka diinɛ in tiɲɛ, n'o b'a ɲini ka karamɔgɔ kuma suuli, Ala de b'u dɔn. Ala ka doni da u kun min b'u ɲini an ka karamɔgɔ kɔ, n'o ye Seyidi Sharifu Usumani Madani Ayidara ye. O kɔfɛ, an ka Ansarudini ɲɛmɔgɔw, k'a daminɛ an ka président international ka na président national la, ka na section président na, ka na association président na, ka na comité président na, an ka foli bi u bɛɛ ye, an ka dugawu bi u bɛɛ ye, ani an ka barikada. O kɔfɛ, tɔnden kelen o kelen Ansarudini sira fɛ, i bi yɔrɔ o yɔrɔ, n'i ka layidu in ma tiɲɛ, n'a ma janfa, an ka bonya bɛɛ b'i yɔrɔ, an ka dugawu bɛɛ b'i ye, ani an ka barikada bɛɛ. O kɔfɛ, minnu ye baya kɛ, n'o ye bayatul silamɛya ye, ni limaniya ma sɔrɔ ka don Ansaru la fɔlɔ, an b'u fana fo k'u ko ɲuman dɔn, k'u barikada. Silamɛw de don, o siga kana maa minɛ. O kɔfɛ tugun, an ka ni ɲɔgɔn bi yɔrɔ o yɔrɔ, u tɛ Ansaru la, u ma baya yɛrɛ kɛ, mɛ an kanu ɲɔgɔn don, an karamɔgɔ kanu ɲɔgɔn don, Ansaru kanu ɲɔgɔn don, an b'o fo. Ala kira sallallahu alaihi wa sallam a ko, n'i ye jɛkulu min kanu diɲɛ yan, ko lahara don, i n'olu bɛ wuli, i n'u bɛ taa fankelen fɛ. Mɔgɔ kanu ɲɔgɔn yɛrɛ y'i dɔ ye, limaniya cogoyaw tɛ kelen ye, mɔgɔw ka faamu tɛ kelen ye, an bɛ kanu ɲɔgɔn fo u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ. O kɔfɛ, an ka groupement leader spirituel, groupement jeunesse ani groupement maakɔrɔbaw, an ka foli b'u ye. O groupement minnu farala ɲɔgɔn kan ka danaya da an ka seko kan, ka danaya da an ka ɲɛmɔgɔ kan, n'o ye Alimufadilatu Aseyidi Sherifu Usumani Madani Ayidara ye, k'a bila o bɛɛ ɲɛfɛla la ni bonya bɛɛ ye, ni karama bɛɛ ye, ka tila ka layidu di k'u ta janfa silamɛya dɛmɛni na, an bɛ groupement fo, a maakɔrɔbaw ani a jeunesse. O kɔfɛ dun, an bɛ foli ɲɛsin an ka haut conseil ma, haut conseil islamique jamakulu, jɛkulu min sigira, minnu bɛ kɛ kumada ye ani faamaw ni ɲɔgɔn cɛ, an silamɛw ka lakow la, diinɛtigiw ka lakow la, an bɛ haut conseil fo. Mɔgɔ minnu bɛ haut conseil kɔnɔ ni dusukun ɲumanya ni ŋaniya ɲumanya ye, n'u bɛ baara ɲumanw kɛ, an b'u fo. Baara jugukɛla minnu bɛ yen, n'olu bɛ tiɲɛni k'a kɔnɔ, k'a ɲini ka ɲɛmɔgɔ malo, k'a ɲini ka silamɛya kuma suli, Ala de b'u dɔn. Ala doni dɔw kun min b'u ɲini an ka silamɛya kuma suli kɔ. N'an bɔra yen, an ka jamana in kɔnɔ yan, tagabolo fɛn o fɛn bi yan, k'a daminɛ kadiriya ka na tijaniya ka na diinɛ mazabu fɛn o fɛn, an da sera min ma, a ma se min ma, an ka foli bi bɛɛ ye, ani an ka dugawu ani barikada, k'a fɔ diinɛ taabolo bɛɛ ye. Mazabu bɛɛ, an ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na, an ka ɲɔgɔn minɛ Ala kelen na, an ka ɲɔgɔn minɛ kuranɛ kelen na. A tɔ faamuya in, an k'o to faamuw bolo yanni lahara cɛ walima yanni waatiw cɛ. Ala ka cɛw dɛmɛ. O tuma, nin kɛnɛ in ka yan, an bɛ foli ɲɛsin an baden kerecɛnw ma, an ka pasitɛriw, an ka lukaw, an b'u fo. Kerecɛn bonda bɛɛ, an ka foli b'u ye. Olu ni anw bɛɛ bɛ faamu kelen na, sabu an bɛɛ bɛ Ala kelen nɔfɛ, wa an bɛɛ ko ko jogo ka dilan. Mɛ an ma ɲɔgɔn sɔrɔ kira la faamu cogoyaw kama. O tuma, an badenw don, an bɛ foli ɲɛsin u ma. Foyi t'an ni kerecɛw cɛ kabi kunungun Ala kira tile la, sallallahu alaihi wa sallam, fo ka na bila an ka bi tile in na. Ni fɛn yera silamɛya ni kerecɛnya ni ɲɔgɔn cɛ, o kɔrɔ ye ko kerecɛnkɛ m'a ka kerecɛnya dɔn, o kɔrɔ ye ko silamɛkɛ m'a ka silamɛya ɲɛdɔn yɛrɛ. O de bɛ se ka fɛn ye u ni ɲɔgɔn cɛ. N'o tɛ, badenya don, sindiya don. Faamuw yɔrɔ dɔw de ma kɛ kelen ye, o dɔrɔn don. O kɔ, ni bɔra yen, an bɛ foli ɲɛsin an ka jamana faamaw ma. Jamana faamaw ka kɛ laadiri ye, u k'u tile ka baara ɲumanw kɛ faso in kɔnɔ. Ala kiraba ko, sallallahu alaihi wa sallam, a ko jamana bɛ maa fila bolo, n'olu ɲɛna, jamana bɛ ɲa, n'olu ma ɲɛ, jamana t'i ɲɛ. K'o fɔlɔ ye jamana faama, a filanan ye jamana dɔnnibaa ye. Dɔnnibaa ɲuman, o sɔrɔla anw fɛ. Dɔnnibaa laadiri, an y'o sɔrɔ. Dɔnnibaa tiɲɛtigi, an y'o sɔrɔ. Dɔnnibaa tilelen, anw y'o sɔrɔ. Dɔnnibaa jogo ɲumantigi, anw y'o sɔrɔ. Dɔnnibaa hinɛba, anw y'o sɔrɔ. O kɛra Ala kira mɔden ye, Seyidi Sherifu Usumani Madani Ayidara. Nka an ma faama ɲuman sɔrɔ, an filɛ o gɛlɛya kɔnɔ. An ma faama ɲuman sɔrɔ, an filɛ o tɔɔrɔ kɔnɔ. Fanga bɔnna ɲuman ma sɔrɔ, Mali b'o gɛlɛya kɔnɔ. N'an y'o sɔrɔ don o don, an ka gɛlɛya bɛ wuli. Président min mana na, coup d'état bi k'o la k'o bɔ yen. Mun kama? A jogo don. Mun kama? A ka tiɲɛni don. Mun kama? A ka dansago don. O tuma, i b'a dɔn o yɔrɔ la ko ɲuman ma sɔrɔ. N'o tɛ, ni ɲuman sɔrɔ la, hali n'an bɛnna hakɛ min kan, o bɛ tɛmɛ o kan bɛɛ kama, a n'a ka ɲuman kama. Ala jamana in sɔn faama ɲuman na, faama min bɛ jamana in fɛ, faama min ye laadiri ye, min bɛ baara kɛ ni jamanadenw ka hakilila ye, jamana ka se ka bɔ bolojugu ninnu kan. N badenw, n'an bɔra yen, wajulikɛla fɛn o fɛn bɛ jamana in kɔnɔ, an b'u fo k'a fɔ bɛɛ ye. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kuma ni Ala tɔgɔ ye wajuli sira fɛ, an ka sabali. Jamana gɛlɛya fanba, wajulikɛlaw sen b'a la. Jamana hɛrɛ sɔrɔ fanba, wajulikɛlaw jɔyɔrɔ b'a la. Aw de bɛ kuma a ka misiriw kɔnɔ, aw de bɛ kuma a ka kutubaw la, aw de bɛ kuma a ka wajulikɛnɛw kan, aw de bɛ kuma a ka zawiyaw kɔnɔ, aw de bɛ kuma a ka kalanyɔrɔw la, aw de bɛ kuma jama ɲɛfɛ sanga bɛɛ la. Ni aw ye jamanadenw la sensibiliser min na, jamakulu bɛɛ b'o kɛ, parce que jamatigi ye aw de ye, karamɔgɔw. Mɛ ni karamɔgɔya kɛra ka kuma i kunfɛ, i b'a fɔ mɔgɔ min ye dɔrɔgu min. Karamɔgɔya kɛra ka kuma i kunfɛ, i b'a fɔ mɔgɔ min ye tramadol ta. Karamɔgɔya kɛra ka kuma i kunfɛ, i b'a fɔ mɔgɔ min ye jeu min. Karamɔgɔya kɛra ka kuma i kunfɛ, i b'a fɔ mɔgɔ min ye 220 ani mugumani ta. Walahi, a ka karamɔgɔya ti foyi se jamana ma fo n'a kɛra tiɲɛni ye. Bari o tuma, karamɔgɔya ye jumɛn ye de? O ye n'i bɛ kuma, i ka kuma ni kodɔn ye. A bɛ fɔ min ma ko hikuma, avec la sagesse, ni kodɔn ye, ni faamuya ye. Kuma min kan ka fɔ yɔrɔ min, karamɔgɔ k'o jateminɛ k'o fɔ. O dama tɛ, kuma min bɛ na ni futinɛ ye, min bɛ na ni balaw ye, min bɛ na ni mɔgɔw fɔli ye ɲɔgɔn kɔ, karamɔgɔ kan k'o dévier. I man ka ye o sira fɛ waleya si la. I kan ka mɔgɔw fɔ k'u bɛn. Wa karamɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ, a sɛbɛ sɛbɛ, o bɛɛ tɔgɔ ye ko arbitre. Komi balontan alibitiri, alibitiri a t'a fɔ a bɛ Barça fɛ, alibitiri a t'a fɔ a bɛ Real fɛ, alibitiri a t'a fɔ a bɛ Mali fɛ, alibitiri a t'a fɔ a bɛ Côte d'Ivoire fɛ. Alibitiri ye jalatigɛbaa ye. Waleya fila minnu bɛ kan ka kɛ, n'o ye ninnu ka balontan, ninnu ka balontan sariya gafe minnu bɛ balontan sira fɛ, n'o ye u ka FIFA ka loi, o loi bɛɛ dɔnnen don k'a ban alibitiri bɛɛ fɛ. File bɛ d'i ma ko ni min ye min kɛ n'o man ka kɛ, k'i ka file fiyɛ o la. I mago t'a la maliyɛn don, i mago t'a la burukinabe don. A bɛ f'o de ma ko alibitiriya. N badenw, o tuma karamɔgɔ tiɲɛtigiw, karamɔgɔw, waajulikɛlaw, olu de bɛ i n'a fɔ alibitiri waajuli kɔnɔna na. Alibitiri k'a fɔ ne ye nin masabu ye, n'i ma don i janimɛden, o ye haramu y'i kan. Alibitiri k'a fɔ ne ye nin taabolo in ye, ni mɔgɔ min t'o la, o kafiri, o kuma fɔli ye haramu y'i kan. Alibitiri k'a fɔ ne ka karamɔgɔ ye karisa ye, ni mɔgɔ ma tugu o la, o musojuguden ye, o kuma fɔli ye haramu y'i kan. Alibitiri i da ye kuranɛ ye sariya gafe minnu fɔ, ala kira ye sariya gafe minnu fɔ, silamɛya mazabu gafew, i b'olu ta k'olu lakale. E yɛrɛ ye min ye, o y'i kelen kungo ye. Anw mago t'o la. Anw mago bɛ kuranɛ de la, anw mago bɛ ala de la, anw mago bɛ ala kira de la. Ala ni ala kira taabolo ye min ye, n'o fɔ anw ɲɛna. E yɛrɛ ye taabolo ye min ye, o y'i kelen kungo ye. N badenw, karamɔgɔ sɛbɛ sɛbɛ, o bɛ i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔ. Dɔgɔtɔrɔ n'ale ɲugunna banabaatɔ la, bana b'i faga. Tuma min na mɔgɔw bɛ u nun minɛ ko banabaatɔ tolilen don, dɔgɔtɔrɔ bɛ gan don a tɛgɛ la o waati k'a bolo don ndumu na k'o warawara ka bɔ yen. A bɛ fɔ o ma dɔgɔtɔrɔ. N badenw, o tuma karamɔgɔ man ka ban mɔgɔ la k'i man ɲi, o man ka ban mɔgɔ la k'i bɛ tan. Karamɔgɔw kan ka sɔn mɔgɔ jugu de la k'a dilan. Ni min dilanna, o kan k'o di kalandenw ma, o y'o ɲɛnabɔlen ye. O tuma jamana gɛlɛya a fanba bɛ kumakɛlaw de bolo. Journaliste, o ye karamɔgɔ dɔ ye. Waajulikɛla ye karamɔgɔ dɔ ye. Pasitɛri yɛrɛ ye karamɔgɔ dɔ ye. Arajo animatɛri yɛrɛ ye karamɔgɔ dɔ ye. Tele kumakɛla yɛrɛ ye karamɔgɔ dɔ ye. Nin bɛɛ ye kumakɛla ye, nin bɛɛ ye jamatigi ye. Ninnu bɛɛ bɛ se ka jamana basigi ni jogo dilanli ye ani ala dɔnni ni ɲɔgɔn minɛ ye, ka ɲɔgɔn sen bila. N badenw, an ka foli ani barikada ɲɛsinnen kɔ karamɔgɔ ninnu ma, n bɛna dakuruɲɛ dama dama fɔ e ye. N balimakɛ, i janto o la. I bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la, i janto o la. I bɛ ko o ko la, kana ɲinɛ dɛ. Garibukɛ min b'i ɲɛkɔrɔ n'a bɛ kuma na, a balimakɛ don, a n'a denkɛ n'a ka kalanden, n'o ye Sarifu Usumani Madani Hayidara ka kalanden ye, n'o ye Ansarudini tɔnden ye, ala ka diinɛ ɲɛfɔli sira fɛ, waajulikɛla don ka bɔ Baninkɔ, Doyila mara la, Ngolobugu komini na, dugu la min tɔgɔ ye Sirakɔrɔ jɛda la, ka sigi Bamaɲare, Yirimajɔ, Kadɔbugu la. Ala ka diinɛ ɲɛfɔlikɛla don. O tuma n ye n yɛrɛ ɲɛf'i ye, i ka ɲɛdɔn, i kana taa janɛmɛ kɔnɔ ni ka fɛn fɔ n'a i tɛ min dɔn n'a ye. O kɔfɛ sa, n bɛna ladilikan min di e ma, n baden, i tulo ma jɔ. N'i bɛ diɲɛ ko o ko la, diɲɛ ko o ko n'i b'a kɛ, i tilen, kɛ laadiri o ko masina la. O de la alakira ba sallallahu alaihi wa sallam a ko Abu Zayiri al-Gifari ma ko kɛ laadiri ye i ka waleyaw la. Abu Zayiri a ka wasiya la, a ko Abu Zayiri, kɛ laadiri ye i ka waleyaw la. N badenw, i bɛ ko o ko la, i tilen o la, kɛ laadiri ye o la, kana janfa kɛ o ko la. N badenw, n'i bɛ ko o ko la, n'i y'i tilen o la, n'i kɛra laadiri ye o la, n'o ko masina gɛlɛyara cogo o cogo, ala bɛna nɔgɔya don o kɔnɔ i ka laadiriya kosɔn. A y'a janto laadiriya la. Wa ni mɔgɔ ye laadiriya kɛ ko min na, ka laadiriya kɛ ko min na, a ko cɛmancɛ nana gɛlɛya, i ye jiginniya dɔ k'o yɔrɔ la yen, walima a ko laban gɛlɛyara, e y'i jigin o yɔrɔ la yen, ko in mana na cogo o cogo, n'a sera o jiginni ma yɔrɔ in ma, i ka malo b'o la, i ka lebu b'o la, i ka kumasuli b'o la. Wa o yɔrɔ in bɛ taa kɛ i dɛsɛ yɔrɔ de ye. A bɛ taa dɛsɛ ka bɛn yen ma de. N badenw, jɔ k'i janto i dusukun na, i kɔnɔna jɛya, hɛrɛ kanu ni mɔgɔw ye, hɛrɛ kɛ mɔgɔw ye i dusukun na. Kana dusukun juguya ta i dusukun na. Mɔgɔ o mɔgɔ ye ŋaniya jugu miiri ni ma i maa ɲɔgɔn ye, Ala t'i fa abada f'i k'a bɛn i ɲɛ na. N'i y'a miiri dun ko i badenkɛ den ka halaki, Ala b'i sɔn den halakilen na, i b'a ye. N'i y'a miiri dun i terikɛ muso furu ka sa, Ala b'i denkɛ muso furu sa, i b'a ye. N'i y'a miiri dun i terikɛ ka sa luwanze la, Ala bɛ e yɛrɛ denkɛ faga luwanze la, i b'a ye. N'i y'a miiri dun ko nin tɔɔrɔ masina in ka mɔgɔ sɔrɔ, Ala yɛrɛ b'o da e ye k'a yir'i la ko nin kun ye e ŋaniya de ye. I ye ŋaniya jugu min miiri ni i mɔgɔ ɲɔgɔn ye, n'o man ka kɛ, Ala b'o dɔ da i ye, o ka kɛ doni ye i da la. A b'o cogo la. Ni mɔgɔ min ye ɲuman miiri ni mɔgɔw ye ŋaniya ɲumanya la, ko ɲuman na, hɛrɛw la, Ala fana t'i faga abada fo a k'o hɛrɛ dɔw da i ye, i yɛrɛ k'olu ye ko ŋaniya min b'i la k'o filɛ nin ye. Jɔ ŋaniya, o de bɛ bɔ k'i jɔ i ɲɛsira la ko gɛlɛn bɛɛ kɛnɛ kan. Bari o tuma, an k'an janto an dusukun na, an k'an janto an ŋaniya na. O kɔfɛ dun, n baden, i janto i jogo la. I bɛ diɲɛ baara o baara la, i jogo ɲɛ. I bɛ diɲɛ baara o baara la, n bɛ segin a kan, i jogo ɲɛ. E ka baara ye moriya de ye wa, i jogo ɲɛ moriya in kɔnɔ. E ka baara ye faamaya de ye wa, i jogo ɲɛ fanga kɔnɔ. E ka baara ye sɛnɛ de ye wa, i jogo ɲɛ sɛnɛ kɔnɔ. E ka baara yanni e ye dɔgɔtɔrɔ de ye wa, i jogo ɲɛ dɔgɔtɔrɔ in kɔnɔ. E ye sudɛri de ye, i jogo ɲɛ sudɛri kɔnɔ. En tout cas, i bɛ métier o métier la diɲɛ na, i jogo ɲɛ o kɔnɔ. Jogo dɔɔnin k'i la o kɔnɔ ɲuman na, o jogo ɲuman b'i pan gɛlɛyaw kunna ani lebuw kunna, o jogo ɲuman b'i bama, o jogo ɲuman bɛ balaw ni masibaw kunbɛn ka bɔ i da la. Misali la, e ye dɔgɔtɔrɔ de ye. Banabaatɔ mana na, hakilila min kan ka jigin dɔgɔtɔrɔ kɔnɔ, dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ kɔnɔ, o de ye ko nin ye ne baden dɔ de dɛsɛlen ye, n balimamuso dɔ, walima n denmuso dɔ, walima n bamuso dɔ, walima n kɔrɔmuso dɔ, walima n dɔgɔkɛ, wali n kɔrɔkɛ, wali n fakɛ, wali n denkɛ. En tout cas, nin ye adamaden dɔ dɛsɛlen de ye k'a ɲɛsin ne ma ko dɔnni dɔ bɛ ne kunkolo la min t'ale la, ko ne k'o kɛ k'ale dɛmɛ bi, a dɛsɛlen don. N baden, o tuma ne ka hami, ne ka gami, ne ka jɔrɔ, ne ka miiriya, o ye nin bɛ se ka wuli cogo di ni tiɲɛ ye? O tuma n bɛna ordonnance sɛbɛn daminɛ sisan. Banabaatɔ in, bana min b'a la, sumaya don, n bɛna sɛbɛn a kun artéméther, n bɛna sɛbɛn a kun quinine comprimé, n bɛna sɛbɛn a kun artézum, a tɔgɔ ye injection, n bɛna sɛbɛn a kun min b'a la ni n ka dɔnni y'o ye, n b'o de sɛbɛn a kun. N man ka fɛn sɛbɛn a kun n ka dɔnni ma min ye. N man ka fɛn sɛbɛn a kun ko nin fura in b'an bolo yan, o galalen don, n bɛ fɛ o ka feere, ne man k'o k'a kun. O dama tɛ, n man ka fɛn k'a kun min man k'a furakɛ n ka dɔnni na. O dama tɛ, n man k'a ɲini n ko fo n ka n pɔsi fa ninnu kun bi, u jigi tigɛlen don bi, u kɔnɔgwannen don bi, n'i ye min f'u ye bi, u bɛ sɔn o ma bi, walima n b'a dɔn u ka mɔgɔ in ti kɛnɛya bi, a bɛ sa bi yɛrɛ, n y'o dɔn n ka dɔnni bɛɛ la. Nka o bɛɛ la, n bɛna ordonnance ye 20 000, u b'o sa, n bi n t'o kɔnɔ, n b'u ka furaw suɲɛ. Walahi, e bɔra o tigɛ maa ɲɛnama ye diɲɛ kɔnɔ. O tuma laadiriya ani jogo ɲumanya ni ŋaniya ɲumanya, o de bɛ se ka adamaden tɛmɛ i ɲɔgɔnnaw la waleya bɛɛ la. Bari a bɛ ko o ko la, ni gɛlɛya bɛ don a kɔnɔ, ko nɔgɔya foyi tɛ n'a kɔnɔ tuma si la, a ye ɲɔgɔn ɲininka. Walahi, an ŋaniyaw ma kɛ kelen ye, a jogow tɛ kelen ye. N'an ŋaniyaw ma kɛ kelen ye, a jogow ma kɛ kelen ye, an ma kɛ Ala fɛ, an ma kɛ jogo ɲumantigi ye, an ma kɛ dusukun ɲumantigi ye, hali ni kɔni fitinin nana, aw bɛ dɛsɛ a la, a si t'a dɛsɛ yɔrɔ dɔn, a bɛ ko bɛɛ kɛ, a tɛ don yɔrɔ dɔn nin ko in na, a bɛ s'a kɔrɔ cogo di? Mɛ jɔ dusukun, jɔ ŋaniya, o de bɛ se fɛn bɛɛ kɔrɔ. O de la, adamaden jogo, a ka jugu ma marifatigi ye, adamaden jogo, a ka jugu ma kɔrɔtɛtigi ye, adamaden jogo, a ka jugu ma ni subaga ye, adamaden jogo, a ka jugu ma ni poison ye, a ka jugu ni kaso ye. Mɔgɔ jogo ka jugu mɔgɔ ma ni fɛn bɛɛ ye. I janto i jogo la, n'a ɲana, i fɛn bɛɛ bɛ ɲɛ. O kɔfɛ, i janto i dayaba la min bɛ don a kɔnɔ, o ka kɛ halalaw ye, i yɛrɛ ye minnu sɔrɔ, n'i y'u sɔrɔ cogo dɔn. I bɛ kuma minnu b'i da kɔnɔ ka kɛ kuma ɲumanw ye. Nin yɔrɔ in, an ka karamɔgɔ caman ma nin faamu. A bɛ karamɔgɔw kɔnɔ ko ni mɔgɔ min kalanna, k'o bɛ se ka mɔgɔw bilasira, walima ni mɔgɔ min da ka di, k'o bɛ se ka mɔgɔw bilasira. Bali waajuli ti kɛ ni da ye, nka bobo tɛ se k'a kɛ. Waajuli bɛ kɛ de ni dusukun ɲumanya ye ani karamɔgɔkɛ yɛrɛ jogo ye. Mɔgɔ jogo ani mɔgɔ dusukun ɲuman, o de b'a to n'i kumana, i ka kuma bɛ kɛ nɔɔrɔ ye ka don dusukun ɲuman kɔnɔ. N'i jogo man ɲi, n'i ŋaniya man ɲi, i ka kuma bɛ kɛ kuma jalanin ye, a bɛ tɛmɛ dusukun kɛrɛfɛ, a ti don, a bɛ don tulo kɔnɔ ka bɔ tulo kɔnɔ, a ti sabati mɔgɔ si dusukun na, mɔgɔ min ye mɔgɔ ɲuman ye. O la, k'a fɔ bɛɛ ɲɛna, an k'an janto an dayanfan la. Dumuni min bɛ don a kɔnɔ, ji min bɛ don a kɔnɔ, an k'an janto an dayanfan la. An bɛ kuma minnu bɔ a kɔnɔ, kuma ɲumanw ka fɔ, kuma ɲumanw ka fɔ, an kana kuma jugu fɔ. Alakiraba sallallahu alaihi wa sallam a ko kuma jugu fɔla ko halala yɛrɛ ka baara man ka kɛ kuma jugu fɔ ye. Bari ale muso minnu b'a fɔ den ma: "E ti kɛ mɔgɔ ye o, nin ye isa cogo la o, e tɛna don da la o, e tɛna kɛ mɔgɔ foyi ye, barika t'e la o, a nin ye ka ko ban dɔ ye o, e tɛ kɛ foyi ye." Muso o muso ka baara ye nin fɔli ye den ma, ko ni muso in kɛra halala ye, ko maalankolon ni mɔgɔ jugu don, wa ko a tɛ sa abada fo Ala ka jogo bange a la a yɛrɛ tɛ min fɛ. Parce que ko mɔgɔ kan k'i janto i nɛn na, ko n'i dimina, i k'i da de, i kana na kuma jugu fɔ. Hakili mana sigi kuma, i ka ɲuman fɔ fana. O tuma, Alakira sallallahu alaihi wa sallam a ko sadakati dɔ ye kuma ɲuman fɔ ye i baden ye. Ni mɔgɔ nana f'i ye nin ko masina in bɛ na, ka kuma ɲuman fɔ a ye k'a hakili sigi, ko kuma ɲuman fɔ, ko o yɛrɛ ye sadakati dɔ ye. O tuma, an b'a fɔ silamɛw ye, k'a fɔ an lamɛnbaaw ye, k'a fɔ an dɛmɛbaaw ye, k'a fɔ an kanuɲɔgɔnw ye, n'an bɛ ko o ko la, an k'an janto an jogo la, an k'an janto laadiriya la, an k'an janto tilennenya la, an k'an janto an ka ɲɛ na a n'an dayaba la. N badenw, n'o kɛra, laɲini ye min ye, a bɛ sabati. N'an b'o sira kan, ni diɲɛ bɛɛ nana contre i sen kelen, u tɛ s'a kɔrɔ. Ala b'i sen banba, Ala b'i sen sabati i n'i ka kunfinya, Ala b'i sen banba i jogo kama. O tuma, adamaden k'a janto a jogo la, adamaden k'a janto i ka fɔta la. N'o kɛra, Ala bɛ bonya ani karama k'i ye, ka fayida k'i ye, ka makama k'i ye. An jɔlen bɛ jɔyɔrɔ min na bi, n y'o fɔ a ye, n bɛ segin a kan a ye: foyi man se bi ma dugukolo in kan. An balolen don, an ma sa, an ma nin sira in bila. Foyi ma kɛ ni n bi Ala fɛ tɛ. Ni jɔn bɛ Ala fɛ, ko bɛɛ bɛ ku a la, ko bɛɛ bɛ ku a la. Foyi tɛ se ka a ka sira bila n'a bɛ Ala fɛ. N bi Ala fɛ bɛ se fɛn bɛɛ la. N ye nin fɔ a ye siɲɛ caman. Nasi ye tiɲɛ ye, sɛbɛn ye tiɲɛ ye, baga ye tiɲɛ ye, saraka ye tiɲɛ ye, nka fɛn min ka jugu fɛn bɛɛ n'a bɛ se fɛn bɛɛ la, o de ye jɔn dalen don Ala la. Ala danaya, n bɛ Ala fɛ, o bɛ s'a bɛɛ la. O de la, an bɛ nin dugukolo in kan yan, an ma sa, an ma sira in bila. N'o tɛ ɲansɔrɔ, hali n'an ma sa ɲansɔrɔ, an ye sira in bila pewu. Gɛlɛya, mankutu tiɲɛ ani tɔɔrɔya fɛ, o tɔɔrɔ ninnu bɛ da an ka jɔnni fɛ de? Kafiri bɛ silamɛ tɔɔrɔ, o ye diɲɛ dalen kelen ye. Mɛ ni nafigi wulila k'a bɛ silamɛ tɔɔrɔ, ni Ala yɛrɛ m'i dɛmɛ, i tila man di nafigi la. O la, hali n'a ma se k'i malo, a ma se k'i bɔ i ka sira kan, en tout cas a bɛ se k'i faga. O de ye Seydina Ali faga, o de ye Umaru faga, o de ye Usumanu faga, o de ye Hasanu faga, o de ye Usenu faga, o de ye kira somɔgɔ caman faga k'u janfa o cogo in de la. Kafiriw m'o kɛ, mɔgɔ minnu k'u bɛ diinɛ na, olu de y'o kɛ. O tuma, anw yɛrɛ ka tɔɔrɔw bɛ bɔ min ne, a ti bɔ bolisɔnna kunda, a ti bɔ kerecɛn kunda, a bɛ bɔ de misiri selila wane, a bɛ bɔ de wurudikɛlaba in, a bɛ bɔ de mɔgɔ min kuma o kuma, o de ye tawhidu ye, kalimatu shahada. Anw fagabagaw, an ɲanibagaw, an tɔɔrɔbagaw, an mankutu tiɲɛbagaw, o de ye olu ye. Ne dun y'a f'e ye sisan, n k'i k'i janto i da la. I tɛ fɛn min kalama, kana fɔ o bɛ tan. I tɛ mɔgɔ min dɔn, kan'i da don i ka kuma la. I tɛ ko min si dɔn, kana fɔ i y'o si dɔn. Dawolo sanfɛla ni dugumala kɛra da la pour que ka mumuni ka se k'a tugu. yɔrɔ dɔ la kuma bɛɛ, a kana waga ka tugu. Kuma dɔ la, i k'a damɛri don, i k'i sen bɔ kuma dɔw la minnu t'a b'u ye sira la, minnu t'i ɲɛ sira la. I tɛ maa minnu ka lahalaw dɔn, i tɛ minnu ka ko si dɔn, kana i fili ka don olu la, n'o tɛ i tɛ foyi sɔrɔ o kɔfɛ dagan ani halaki kɔ. Wa i bɛ kuma jugu min fɔ o tigilamɔgɔw ma, Ala t'i faga bada f'a ka fɛn bange i la min man ka y'i la. O la, anw ka karamɔgɔ, tɔɔrɔ minnu dar'o kan anw ɲɛna, gɛlɛya min dar'o kan anw ɲɛna, ne y'a fɔ aw ye nin kɛnɛ in kan siɲɛ caman, n ko ne ma kabakoya ko karamɔgɔ Hayidara ko sirifi don, ne ma kabakoya ko a ye arajoso jɔ, ne ma kabakoya ko teleso jɔra, dɔgɔtɔrɔso jɔra, avion sɔrɔla, ne ma kabakoya nin si la. Mais ne kabakoyara de gɛlɛya min dara a kan, tɔɔrɔ min dara Hayidara kan, ɲɛni min dara Hayidara kan. O y'a sɔrɔ a kelen don, a kelen a sera k'o tɔɔrɔ in dɛmɛ cogo di? Kɔnɔfɔɲɔgɔn t'a la, jigi t'a la, balima t'a la, sinji t'a la, yawa kɔsɛbɛ yɔrɔ foyi t'a la fo Ala. A kelen sera ka bɔ o gɛlɛya kɔnɔ cogo di a yɛrɛ ye de? O jaabi kɛra jumɛn ye ne yɛrɛ fɛ? Ko ne karamɔgɔ bɛ Ala min fɔ a da la, a b'o Ala in fɛ a dusukun na, wa o Ala in, o mago bɛ min na, a b'o kan. O de la, gɛlɛman o gɛlɛman n'o ka gɛlɛn ɲɛ o kɔrɔ, Ala bi ne karamɔgɔ pan o kunna. O tuma, ni min karamɔgɔ janfa dun, ni min karamɔgɔ janfa dun, e yɛrɛ k'a lajɛ tɔɔrɔ minnu dar'o kan, komi i y'o ye, Ala sɔnna k'o pan a gɛlɛya bɛɛ kunna ni a ka Ala danaya de ye, n'a jogo de ye. Moriya tɛ dɛ, sɛbɛn tɛ dɛ, saraka jugu bɔ tɛ dɛ, a jogo don. E yɛrɛ k'i jogo ɲa, k'i ŋaniye ɲa, Ala b'i pan bɛɛ kunna. Ala min ye Hayidara pan mɔgɔninw kunna k'a bila o sanfɛ, o Ala kelen in bɛ yen, o bɛ mɔgɔ wɛrɛ pan pancogo min ka di Ala ye, sabu Ala ka se ti ban, wa Ala ka fanga ti ban. O tuma, an bɛ fɛ ka aw kɔri, ka aw hakili jigin. N'a ye an sogo ye waraw bolo, n'a y'an ye kaso la, n'a y'an neni k'a mɛn, n'a y'an dɔgɔya k'a mɛn, o ka ku aw la, aw k'a dɔn k'o ye dakɔrɔ ye, dakura t'o ye. Wa an y'a falen don nenibaa ni dɔgɔyabaa ma, parce que nenibaa ye maani ye, maani ka baara yɛrɛ mɔgɔba dɔgɔyali ye pour que mɔgɔba k'a ka jala sɔrɔ. Walayi, cɛ man ka lafiya ni cɛ tɔɔrɔla ka cɛ ɲɛni. O bɛ cɛ hakili bonya, o bɛ cɛ dusukun kɔgɔ, o bɛ cɛ jogo ɲɛ, o bɛ cɛ sanuya, o bɛ cɛ barika, o bɛ cɛ bama, o bɛ cɛ jidi, o bɛ cɛ kɔrɔta, ka cɛ sankɔrɔta, ka cɛ dawula, ka cɛ sarimu, ka cɛ ka sɔrɔ bonya. Tɔɔrɔ de b'o kɛ cɛ la. Mais n'i ye hɛrɛ kɛ cɛ ye, hɛrɛ bɛ cɛ kɛ fugari ye, k'a kɛ mɔgɔnin ye, k'a kɛ dumunikɛla ye, k'a kɛ sunɔgɔkɛla ye. Hɛrɛ bɛ cɛ kɛ fugari ye, k'a kɛ mɔgɔntan ye, k'a kɛ balimantan ye, k'a kɛ cogoyantan ye. Hɛrɛ bɛ cɛ kɛ fantan ye, cɛ bɛ segin fantan la ni hɛrɛ de ye. O tuma, o la, dugukolo in kan, Ala ye min fɔ kuranɛ kɔnɔ, Ala kiraba ye sallallahu alaihi wasallam, a n'a ye min fɔ kira mandenw ye, ko aw ti don alijinɛ kɔnɔ abada, ko n ye min da fɔlɔ mɔgɔw kan, fo n k'o ɲɔgɔnna kɛ aw la. O tuma, Ala ye mun kɛ fɔlɔ mɔgɔw la? Dɔw sara kaso la, dɔw gengenna, dɔw filila tasuma na, dɔw bugɔra k'u fa. Anw ta ma s'o ma fɔlɔ. O tuma, fɛn o fɛn mana kɛ an jugu fɛ, an nenibaa fɛ, an jɛnna n'a ye, an sɔnna a ma, an jɛnna n'a bɛɛ ye. Wa fɛn o fɛn mana kɛ, an sɔnna a bɛɛ ma. O bɛ min yira anw na, o bɛ anw nenibaw a n'an kɔrɔfɔbaw a n'an juguyabaw, o bɛ olu ka halala yira an na ko u fa n'u baw denw ye, u ye furu denw don. Parce que minnu ye kira tɔɔrɔ, minnu ye maabaw tɔɔrɔ, Segu Bugadaruw, Sɛgɛnɛ Amadaw, Sɛgɛnɛ Tijaniw, Ayidaraw, minnu y'olu tɔɔrɔ, n'anw tugura olu kɔ, olu bɔnna kelen ninnu bɛna anw fana tɔɔrɔ, siga t'o la. O b'a yira ko olu bɔra Sɛgɛnɛ Amada jugufin, o bɔnna, o de bɛna Sɛgɛnɛ Amada kanubaa, a dɛmɛbaa tɔɔrɔ yan bi. Ayidara jugufin, o de bɔnna, o bɛna Ayidara dɛmɛbaa fana tɔɔrɔ yan bi, k'a yira i bɛ Ayidara ka sira kan, wa i ni Ayidara bɛ fankelen fɛ. O tuma, n'an y'o dɔn, an kan ka a bɛɛ mɔ an tɔgɔ kun na. Gabriel fila, n b'a fɔ o de kɛ, an ka ɲɔgɔn hakili jigin dɔɔnin. Ni mɔgɔ ye dumuni kɛ k'i fa, n'i ma dɔ kɛ Ala ko la, n'o dumuni bɔra i kɔnɔ, a kɛra fu ye. N'i ye ji min, n'i ma dɔ kɛ Ala ko la, ni ji nɔgɔ wɛrɛ y'i minɛ k'a sɔrɔ i ma fɛn kɛ, i ye ji min min, o tiɲɛna. Ni mɔgɔ sunɔgɔra ka wuli, n'i ma Ala ko dɔ kɛ, n'i sunɔgɔra kun, sunɔgɔ fɔlɔ min kɛra, o kɛra fu ye. Ni mɔgɔ wulila ka bɔ sunɔgɔ la, n'i ma Ala ko dɔ kɛ, i ye wulili min kɛ, wulili kɛra fu ye. N badenw, ni mɔgɔ ye ko o ko sɔrɔ Ala ka nɛɛma dɔ la, hali n'i donna ɲɛgɛn na ka bawuli kɛ, sugunɛ kɛ, n'i bɔra ka na, n'i ma dɔ kɛ Ala ko la, sugunɛkɛ kɛra fu ye, parce que i ɲɔgɔnna dɔw taara ɲɛgɛn na k'u bɛ sugunɛ kɛ, u ma se k'a sɔrɔ k'a kɛ. U ye tulo bɔ ka Ala wele, ka ko bɛɛ kɛ, a ma se ka kɛ. Ala sɔnna, e taara i ta kɛ, e bɔra yen ka na, e ma fɛn kɛ Ala ko la, e ma fɛn di Ala ma, e ma fɛn fɔ Ala ma, e ma Ala wele, e ma Ala barika da. O b'a yira k'e ye fitiriwale de ye. O tuma, yanni an kɔnɔbara falen, yanni o ka jigin ji minɛ, yanni jiminɔgɔ k'an minɛ, an bɔlen kɔ ɲɛgɛnw na, yanni ɲɛgɛnta kura k'an minɛ, sunɔgɔ bannen kɔ, yanni sunɔgɔ kura k'an minɛ, n ko an ka dɔɔnin kɛ nin laseli in na. Saa bɛ bɛn tile 300, tile 65 ma. A bɛ san jan bɔ bi. San o san, wajuli 1150 an b'o sɔrɔ san kɔnɔ, walima 1140 san dɔw la. O b'a yira don dɔw la, a bɛ se ka ɛri 2 kɛ su fɛ. O b'a yira don dɔw la, a bɛ ɛri 2 kɛ su fɛ ka 2 kɛ tile fɛ. O b'a yira don dɔw la, a bɛ ɛri 3 yɛrɛ kɛ tile fɛ yɛrɛ. Don dɔw fana, wajuli yɛrɛ tɛ yen. O tuma, o la, an bɛ nin bɛɛ kɛ mun kama? An dayɔrɔ don. An bɛ nin bɛɛ kɛ mun kama? Mɔgɔw ka se ka diinɛ faamu. An bɛ nin bɛɛ kɛ mun kama? Silamɛya ka se ka jɔ, ka alibetiw dɛmɛ, ka sirifuw dɛmɛ. O tuma, an mago tɛ jalakiliba ka jalakili la diinɛ dɛmɛni na, an mago tɛ tanuba ka tanuni na diinɛ dɛmɛni na. Mɔgɔ minnu ko k'an ye mɔgɔ ye, aw ni ce. Minnu k'an tɛ mɔgɔ ye, aw ni ce. A fila si tɛ foyi ɲɛ anw ye. An ye min yɛrɛ ye, Ala b'o dɔn, wa Ala bɛna an sara ni o ye. Mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔw nɛgɛ, mais Ala tɛ se ka nɛgɛ, sabu Ala ka bon nɛgɛni ma. Dakuruɲɛ 2 min bɛ n bolo, o de ye nin ye. Shukran laka. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.